Dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda aw minnu sɔgɔlen no an na ni waati na k'aw fo ka koɲumanw k'a fɔ ni an ka maaw ye a minɛ k'a fɔ k'a kun ale mun ni a dɔnna kosɛbɛ mara ka segin so o jɔnjɔnba ko médaille d'honneur de l'administration du territoire o taara k'a di o ma cɛfini tabaw ye wulikajɔ baro kɛ buguni mara kɔnɔ ni ka dali kɛ kosɛbɛ jafara wari tigilamaw la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji kayikaw bara dusumakasi bɛ yen baw ka gouverneur kɔrɔ ni o ye mamadu zɛdi ye ala ye ale miniji dɔgɔya ani fo ka taa se kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la benin jamana ɲɛmaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu kun nɔ yera kafo jaso la k'u ye a caman minɛ bi ka u lasago guinée conakry jamana ɲɛma mun dafirila umaru sisoko ambalo a muso portugal ko a minɛna wale dɔ la ni o ye nafolo blanchiment o baaraw ye ameriki jamana ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko farafina jamana caman bɛ yen nɔ ko k'olu ka doni tigɛ ameriki jamana kɔnɔna la ni mali burkina faso ani niger b'o kɔnɔ ka fara siri ni palestine kan ninnu de an donkan ye bi wulada in kɔnɔna la an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni sɔɔni ka ɲɛfɔli caman kɛ aw ye jaw bɛ ka yɛrɛ aw la keba jalo fɛ an b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na an bɛna sɔɔni ka ɲɛfɔli k'aw ye an bɛ foli kurakura k'a di aw ma i n'a fɔ kuɲakulo la sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔ an ka kiiri tigilamaw ye wulikajɔ kura boloda ka ɲɛsin faransɛw ka service de renseignement maamu ni a lasagora an ka jamana kɔnɔ lieutenant colonel Jean Christian Bernard Vézilier bawo ko a nɔ kun yera kafojaso wale dɔw la procureur mun ni o bɛ cour d'appel kɛrɛfɛ ale ye cikan bɔ cikan mun kunungo n'a kalanna ORTM jabarani sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen a yera wale wɛrɛw la wale mun ni o ye an ka jamana dafirili walew ye o de siratigɛ la procureur mun bɛ cour d'appel la ale yɛrɛ k'a fɔ ko minɛli kura nɔminɛli kura o bɛ ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ma nɔminɛli mun
ni o b'a yira k'a fɔ jalaki min bɛ nɔ a kan a bɛ fɛ ka an ka jamana dafiri ani fɔ ka taa se an ka jamana ka yɛrɛtigiya ka dankari kɛ o la an ka jamana cakɛdaw ka tɛmɛ jamana ɲɛmaayaso kan ka olu ka dankari kɛ o la ani fɔ ka taa se ka jamana kɔnɔdenw dusukun na wuli ka u la funteni ka u bila jamana ɲɛmaaw la ko u bɛ fɛ ka nin wale in ka labɛn nka ni maa kofɔlen ni o ye faransikaw ka finitigilakan ye ko a kelen tɛ a ka nin baara in na ani maa nanama sumali ni o ye civiliw b'a la finitigilakaw b'a la maliden dɔw u faralen ɲɔgɔn kan u kɛlen don ka kulu de labɛn u y'a fɔ kulu ma ko entreprise mafieuse ni bɛnbɛnbɛn bɛɛ lajɛlen labɛnnen don yaasa ka se ka an ka jamana ka a senkɔrɔma cɛ o de siratigɛ la sɛbɛnfura dira an ka jamana kiiriso mun bɛ yen nɔ ni olu ka cɛw ɲɛsin bɛ bamanciya wale o kunbɛli ma ko pôle judiciaire spécialisé ni olu bɛ terrorisme kunna sɛbɛnfura de olu ma k'a yira k'a fɔ jalaki mun binna ni maa ninnu ka u ka a sɛbɛn ta ba la ni k'a kow sɛgɛsɛgɛ k'a yira k'a fɔ u bɛ ka wale minnu kɛ ka bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamaw k'u kɔkɔrɔma don yaasa ka se ka taa kiiri tigɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka se fo a dan na yaasa nin ko in ɲɛ ka dɔn ko ni maa ninnu u bɛ ka terrorisme ka u kɔkɔrɔma don ani fo ka taa se ka maa ŋaniya jugu u bɛ ka gurupu minnu labɛn ko ni maa in tɛgɛ bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a kelen tɛ ani kɔkan jugu ka fara kɛnɛma jugu dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo civiliw b'o la cogo min na militaires b'o la cogo min na u bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka laɲini ye mun ye ka se an ka jamana senkɔrɔma cɛ nka procureur a ye sɛbɛnfura in ta k'a di mun bɛ bamanciya wale o kɛlɛli kama k'u ka sɛbɛnfura in ka a larawi kosɛbɛ k'a sɛgɛsɛgɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in a tɛna bila ten wa an ka jamana ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ye maa fɛn fɛn mana dankari kɛ o la an ka jamana kɛ mɛ ka sariya minnu bila ka se ka u kunbɛn ko u bɛna kiiri ni o sariyaw ye yaasa ka se ka ko in k'a sɛgɛsɛgɛ k'a kungun n'a ɲɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na jalaki ye mun ye o ka se ka da o kan ka kɛ ni sariyaw ye wa sariya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ni kanabila ani fo ka taa se impartialité bin tɛ kɛ maa si kan ko kiiritigilamaw bɛna baara kɛ nin ko in kan jalaki min binnen filɛ ni maa kofɔlen kan ni o ye faransikaw ka finitigilakan ye k'a ko sɛgɛsɛgɛ maa fɛn fɛn tɛgɛ bɛ ko in na maa fɛn fɛn nɔ b'a la ka se ka a bɛɛ lajɛlen dɔn kiiri ka kɛ procureur yɛrɛ k'a fɔ cikɛ in kɔnɔ ko malidenw jigi ka di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ko in na bɛɛ k'a dɔn kiiri bɛna kɛ de fo ka se a kɛ dan na sɛgɛsɛgɛliw bɛna bila sen kan k'a ko sɛgɛsɛgɛ k'a kungun ni a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɔgɔn na maaw k'a dɔn k'a fɔ ko in dugumala ye fɛn fɛn ye ko a bɛ bugunatigɛ malidenw ye kɛba n'an bɔra kɔnɔna la an ka jamana ɲɛma a ye bonyamasegi jɔnjɔn dɔ ka ta k'a di baba moribo keyita ma bonyamasegi jɔnjɔn mun ni a bɛ di cakɛda baw kɔnɔ an ka jamana cakɛdaw maa minnu bɛ baara kɛ jamana ye ani fo ka taa se maa minnu jɔyɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ san kɔnɔ o siratigɛ de la cakɛda minnu bɛ ni olu ye forobacaw ye ani fo ka taa se mara cɛbɔliw mara ka segin so administration territoriale o jɔnjɔnba taara k'a di baba moribo keyita k'a di ale ma ale mun n'a kɛra sababu ye ka yɛrɛma hɔrɔnya di an ka jamana ma hakilina ɲuman mun n'a bɔra jamanakuntigi yɔrɔ général d'armée Assimi Goïta ko nin ye bonya sɛbɛn ye a wale in bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ ni san yɛlɛmana a bɛ lajɛ cɛkɛdaba caman bɛ yen maa minnu ye baara k'u kɔnɔ ka tɛmɛ ɲina kana kɛ u kɔ u ye wulikajɔ ni cɛsiri mun kɛ o baaraw ka maa wɛrɛw galabu foni k'u bila baaraw la o siratigɛ de la ɲina mara cɛbɔliw o kadara kɔnɔna la o ɲɛmaayaso u y'a yɛrɛ k'a fɔ baba moribo keyita a ye baaraba mun kɛ ka se ka an ka jamana mara segin so ka mara cɛbɔ a ka kan a ka ni jɔnjɔn in sɔrɔ ni o ye médaille d'honneur ye ko baara mun ni moribo keyita y'a kɛ yɛrɛma hɔrɔnya tali k'a di mali ma a ye an ka jamana mara cɛbɔ ka marabolo 8 ka o dilan an ka jamana kɔnɔ a kumaw la marabolo ninnu bɛɛ lajɛlen ni ka u mara ni marabolo ɲɛmaw ye ni o ye gouverneur ye wa a ka mara kɔnɔ marabolo 6 de a y'o bila sen kan o marabolo 6 ninnu bɛɛ lajɛlen ni gouverneur tun b'o kɔnɔ olu mara fana ka tila ka olu cɛman bɔ ka cercle kɛ o kɔnɔ ni ka fɛn min ye cercle ɲɛmaw ni o ye baba commandant ye ka olu k'o kɔnɔ ka tila ka cercle fana ka olu tila ka arrondissement kɛ o kɔnɔ arrondissement fana la ka tila ka mairie kɛ o kɔnɔ ani fo ka taa se buguda ɲɛmaw ma moribo keyita a ye nin baara mun kɛ k'a to fanga la ni o ye marabolo 6 ye marabolo 6 mun kɔnɔ ni cercle 42 dilanna kɔnɔ fo ka taa se arrondissement ka o caman dilan a kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ 230 la ani fo ka taa se kɔrɔnfɛ tribunaux minnu bɛ yen n'u bɛ wele ko
ko nomadu ka o tribu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaw kɛ o la ani meru ko Modibo ye o tilan-tilanni mun kɛ découpage ɲɛna cogo min na mara seginna so cogo min na ani o kɔnɔna la ka tila ka a lajɛ ka mara bɛɛ lajɛlen ka se ka yiriwa o de siratigɛ la a ye kɛnɛyasobaw k'o dilan o waati kɛnɛyasoba 2 a y'o dilan Bamako yan nɔ ni ka marabolo 6 bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛyasow dilan o kɔnɔ ni o waati Gao Marakala Mopti Sikaso Kayi maraboloba minnu ka se ka kɛnɛyasow dilan o kɔnɔ arrondissement na ka dispensaires kɛ o bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se ka docteurssow ani maternitéw ka o dilan yɔrɔ caman kɔnɔ Modibo ka a ye nin mara cɛbɔlen mun kɛ marabolow fo ka taa se cercle ma arrondissement ani yɛrɛmarakafow ani fo ka taa se dugu bɛ mara cogo min na ka tila ka kɛnɛyasow bila o kɔnɔna la kɛnɛyasoba minnu na a ye maaw mago ɲɛ fo ka na se an bɛ don min na ko bi ni dɔ bɛ ka fara ka taa kan ko Modibo ye o baara mun kɛ a ka kan ni jɔnjɔn in ka d'a ma baw an bɛ se k'a fɔ kabi o waati a ye mara cɛbɔlen mun kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛjɔyɔrɔ kɛ ale de ye an bɛ ka inspirer ale de kan mara cɛbɔli sirakɔrɔ minnu fɛn fɛn bɛna taa a bɛɛ lajɛlen bɛ taa Modibo ka kɔrɔlen kan k'o de la a ka kan ni jɔnjɔnba in ka ta k'a di a ma mara cɛbɔliw ani fo ka taa se an ka cakɛdaw kɔnɔna la a ye baaraba minnu kɛ k'o kɛ waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin nin cɛba in ma kibanan bɔr'o la an bɛ taa kiriko bunakun kan Bamako kɔnɔna la bi dugukoloko mankan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ o de la sariya ɲɛbila taara ko avant projet yaasa ko ka sariya dɔ bila sen kan mun ni a bɛ ɲɛsin kiribon kɛrɛnkɛrɛnnen olu bɛ dugukoloko mankanw ka o ɲɛsin o de ma dɔrɔn ko bawo dugukoloko ka gɛlɛn kosɛbɛ Bamako kɔnɔna la yan nɔ maa dɔ ka taa dɔrɔn ka taa maa wɛrɛw ka dugukolo darakiw la jango setigiw ka se t'anw ka dugukolo darakiri ka o baaraw bɛɛ lajɛlen ka a ban an ka jamana kɔnɔ fura ka sɔrɔ a la kuma bɛɛ tribunal la dugukoloko mankan minnu bɛ kɛ dɔ ka se ka bɔ a la a ka ja a ka ban pewu o siratigɛ de la ni sariya ɲɛbila in taara k'a fɔ ko kiribon ka bila sen kan mun n'a bɛ kɛ dugukolo ko mankanw ka olu ban ani ɲɔgɔn cɛ ka se ka kiri tigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ de la yɛrɛ k'a fɔ ko o baaraw bila sen kan kalanbulon de sigira yaasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ maaw ye ani fo ka taa se sɛrɛ min kan ka bila sen kan ani sariyakisɛ minnu kan ka to ni kiribon in ka sigi kumaw b'o la o bɛɛ lajɛlen kan don nataw la fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen mun bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ni kiribon in a ka se ka bila sen kan ka dugukoloko mankanw k'o ban maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛnɛ in ɲɛmaaya la an ka jamana kiriko minisiri a ka secrétaire général o tun bɛ minisiri nɔ la ni o ye Bubakari Sidiki Jara ye o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka jigisigi sɔrɔ don nataw la a baaraw tun bɛ cɛ ka se ka kiribon in k'a bila sen kan ka dugukoloko mankan ban maaw ni ɲɔgɔn cɛ keba an bɛ taa an ka cɛfini tabaw olu ka kɛnɛ kan olumasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ kunun ko desanburu kalo tile 16 an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw ye baaraba kɛ Buguni mara kɔnɔna la o mun kɛra sababu ye ka se ka bamaciya walejuguya kɛlɛ tigilama camanba ka olu daji an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka larawuli ɲumanw ani fo ka taa se kunnafoni ɲumanw kama sira mun ni o bɛ bɔ Kajana ka na Kɔlɔnjɛba fo ka na se Buguni ma an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw o ye bamaciya wale tigilamaw k'u ka daga dɔw k'u lajɛ yen kosɛbɛ maa minnu ni olu tun bɛ fɛ ka bɛngali walew labɛn k'a ɲɛsin anw ka citɛriniw ma bamaciya wale tigilama minnu ni u dogodogolen bɛ t'u kɔrɔ baw u tɛ se k'u jɔ anw ka cɛbaw ɲɛkɔrɔ cɛbaw ye u bɛɛ lajɛlen visé sanfɛ kɛlɛcɛw k'u susu k'u bɛɛ lajɛlen daji ani fo ka taa se yɔrɔ filanan mun bɛ yen ni o ye Wakɔrɔ ye ka fara Kɔlɔnjɛba kan an ka cɛfini tabaw ye bamaciya wale tigilama dɔw fɛnɛ dogodogolen sɔrɔ yen k'u bɛ n'u ka bɛngali walew labɛn o siratigɛ de la an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw taara cun u kan ka bɔmu jigin u kan ka u bɛɛ lajɛlen daji cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ maa fɛn fɛn tun bɛ fɛ ka ni janfa wale ninnu labɛn ani ni bingani wale ninnu u y'a bɛɛ lajɛlen daji ni k'u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ka kologiriya an ka wulumasiri tabaw fɛ yaasa ka se ka jamana fan bɛɛ lajɛlen ka a lakana keba an bɛ taa sanuko bunakun kan an ka jamana kɔnɔ cakɛda mun bɛ yen nɔ ni o ye Bariki Gold ye ni o n'an ka jamana ɲɛmaaw tun bɛ ɲɔgɔn na bawo u tun ye u ban k'u t'u bila an ka sariya kɔnɔ ni u ka baarada kun datugura nka ka kɛ ni négociation ani kumaɲɔgɔnya mun ni a kɛra an ka jamana sɔrɔ minisiriso ka fara cakɛdabaw olu ɲɔgɔn cɛ ni o ye maa mafalenw ye expertw o kɔnɔna de la ni bɛnkan sɔrɔla k'a fɔ cakɛda in k'a ka baaraw daminɛ o siratigɛ la u ka sanu dɔ kun lasagolen don an ka jamana ɲɛmaaw fɛ bawo bɛnkanw kuma sɔrɔ tuma min na gɛlɛyaw kɔnɔ
ɲɛmaw kun ye u ka sanu dɔw minɛ ka a sɛzi o sanu ninnu ko a seginna ka d'u ma o b'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaso ye fɛlɛ minnu ta ani u ye hakilina mun ta a kun ye de bɛnkan ɲumanw ka sɔrɔ bɛnkan sɔrɔla sanu minnu ni a kun minɛna ko o sanu tara ka a di barigɔli di maaw ma a yɛrɛ la k'a fɔ bɛnkanw bɛɛ sɔrɔla sanu bɛ di u ma nka a di cogo o fɛlɛ ni o dabaliw bɛɛ lajɛlen kuma bɛ kɛ o kan kɔrɔfɔ ye Reuters o de bɔra ni a kunnafoli o yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni nin waati in ye an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ cakɛdaba in gɛlɛya minnu tun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ye k'a fɔ a gɛlɛyaw banna n'a ma ɲɛ k'o kɛra u ka baaraw kun jɔra u ka maa dɔw fana kun lasɔgɔra olu bilala nin waati in na sanu mun ni a kun minɛnen don ko a bɛ di u ma ka sanga ni bɛnkanw ye nka a yɛrɛla k'a fɔ ko mun ye nin ko in nafa ye o de ye an ka dugujukɔrɔ nafolow u bɛ ka yeleya an ka jamana ye bawo jamana ye sariya mun ta ko code minier ni o ye sanubɔ sariya kisɛw ye cakɛda fɛn fɛn bɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔ o cakɛdaw bɛɛ lajɛlen bɛ i bila ni o sariyaw de ye o ka sanga ni o wale de ye ni cakɛda in sɔnna o ma ni sanu hakɛ mun n'a filɛ ka segin u ma n'i ye a musaka ta k'a lajɛ k'a bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn 400 hakɛ la o b'a yɛrɛ k'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ a dagosi ka bon kosɛbɛ wariba don ka sanga ni o wariw de ko sanu kun lasɔgɔra kosɛbɛ BMS kɔnɔna la bawo an ka jamana ɲɛmaaw ye mun fɔ n'a ma ɲɛ ko bɛnkanw kɛra bɛnkanw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sariya kɔnɔ o bololafɛn minnu bɛ yen a bɛɛ lajɛlen kun lakanana ko ɲuman b'a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye a kun tɛ ka bin maa si kan a kun ye de baara bɛ kɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa sɔrɔ aw kana na anw ka nafolo bɔ ka taa n'a ye ka sɔrɔ anw ka jamana tɛ fɛn sɔrɔ a la o mun tun bɛ kɛ gale ka dan siri o la o de la nin fɛlɛ ninnu tara sen kan n'a ma ɲɛ bɛnkanw sɔrɔla a yɛrɛ la k'a fɔ nin sanu hakɛ camanba in n'a nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ segin nin cakɛda in ma nka baaraw bɛ ka kɛ waati min na an bɛ don min na ko bi o de ye an ka sanubɔ sariyaw ye jamana ɲɛmaayaso ye mun ta baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ o de kan ni o ye code minier kura in ye keba yaasa san bɛ tiɲɛniba mun kɛ ni o ye inondation ye bamananw b'a fɔ ko wuli ka di o ka fisa ni n sen ka di ye kɔn ka wuli o ka fisa ni n sen ka di ye o siratigɛ de la an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔ bila sen kan ko ka san ka tiɲɛniba inondation ka kunbɛn o de la ko cakɛda dɔ bɛna bila sen kan cakɛda minnu ni a b'a to san bɛ tiɲɛnida minnu kɛ samiya kɔnɔ ka se ka o kunbɛn a yɛrɛ la k'a fɔ jɛkulu minnu bɛ yen ni olu bɛ san ko dɔn kosɛbɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ cakɛda bɛna bila sen kan cakɛda mun ni a bɛ san la kɔlɔsi a minɛnw bɛ di a ɲɛdɔnbagaw ma mun b'a to san bɛ se ka kɔlɔsi san tɛ tiɲɛni kɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ n'i ye san 2024 ta san ka tiɲɛnida kɛra sabu ye ka maa du 729 ka o de sɔrɔ wa a ye du mun sɔrɔ fo ka taa se maa 95 olu bɛɛ lajɛlen tayana san ka tiɲɛnida fɛ a ye tiɲɛni mun kɛ hectare 195 ani kɔjan a ye o bɛɛ de tiɲɛ maaw ka sɛnɛkɛ cakɛdaw ko o de la ka kan ba ka don kosɛbɛ fɛlɛw ka bila sen kan yaasa ka se ka inondation ka kunbɛn u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna système bila sen kan ale mun ni a bɛ bagabagali ani fo ka taa se ka maaw wele joona maaw bɛ se ka san ka a kunbɛn cakɛda mun n'u y'a wele ko SAPSI Mali ko a fɛlɛ bɛ u bolo maa mafalenba dɔ nana a kama u bɛna a cakɛda in ka a bila sen kan wa a baaraw bɛna kɛ yɔrɔ min na o de ye Kula ye a bɛ bila Kulikoro commune de kɔnɔna la ko nin cakɛda in bilala sen kan a bɛ kɛ sababu ye san ka tiɲɛnidaw a fɛlɛw bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo yanni san lawutaw ka na ji kana tiɲɛni kɛ maaw kun ka kɔlɔlɔw kunbɛn ko nin cakɛda in bɛna o baaraw de kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ hakili falen-falenw kɛra cakɛda in sigicogo ani a fɛlɛw kan kiba an bɛ taa fanfɛ yanni an ka taa marabɔ kɔnɔna kibaruw la. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. An ka marabolo kɔnɔ kibaruw la kiba an bɛ taa Kayikaw bara. Kayikaw bɛ sangafo la kokura bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ Kayikaw ka cɛkɔrɔba Amɛɲang ale ka fatuli kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ka sanga ni bidɔya in ye décembre kalo tile 17 kibaruw bɔra k'a bin ka yɛrɛ k'a fɔ Kayi marabolo ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye gouverneur ye Mamadu Z Sidibe ko ala ye a ka kalifa minɛ a la ka sanga ni décembre kalo tile 17 in ye Bamako yan nɔ. Maa mun ni ale kɛra marabolo ɲɛmaa ye ani Kayikaw kun gɛrɛnen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ bawo a ka mara kɔnɔ a tɔgɔ ɲuman dɔrɔn de tun bɛ ka bɔ Kayikaw da ka sanga ni a bɛ maaw lamɛn a bɛ maaw ka baara kama ani fo ka taa se a yɛrɛ ka Kayikaw la k'a n'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye. Kayikaw o ye nin cɛba in o de tanyana bi ka fara don tɛmɛnenw dɔrɔn u ka cɛkɔrɔba Amɛɲang ale fana ka fatuli kan. Segukaw baara dɔ bilala sen kan baara minnu bɛ tali kɛ ka se ka baara di sifinnaka ma 20,000 ma baara minnu ni a bɛ tali kɛ cikɛko ani fo ka taa se sɛnɛfɛnw ma o yɛrɛ k'a fɔ an ka sɛnɛfɛnw bɛ ni o ye kaba ani malo ye ka se ka o bayɛlɛmaliw k'o sɛnɛ cogo ɲuman ani k'a feere cogo ɲuman sifinnaka caman ka se ka baara sɔrɔ ni o ye o hakilina in bila sen kan kunungo décembre kalo tile 16 ye Segukaw bara n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko n'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra n'a fɔ laɲini ye mun ye sifinnaka 20,000 olu bɛna baara kɛ a kɔnɔna la wa a kɔnɔna la o y'u janto kosɛbɛ musolakaw la 100 sara la ka 50 ta musolakaw la ani fo ka taa se maa minnu ni ala y'u lajarabi lujara la olu fana ka hakɛw bɛ ta ba la kosɛbɛ ka baara in di olu dɔw ma yaasa baloko ani fo ka taa se bayɛlɛmali ni o y'an ka cikɛfɛnw ye olu bɛ se ka yakuba kosɛbɛ Segu mara kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ commune 15 fo ka taa se buguda 460 ta u bɛɛ lajɛlen na Segu marabolo kɔnɔ yaasa ka se ka projet in ka u don a la san 3 kɔnɔna la hakilina ye a bilala sen kan ONG Amɛdi maaw fɛ ni ka a musaka bɔ fondation Mastercard ani fo ka taa se u dɛmɛbagaw ma. Burɛmukaw bara dɛmɛ taara k'a di wa 3,000 ani 600 hakɛ ma minnu n'u ka gɛlɛya fanga bon kosɛbɛ nin dɛmɛ in a tilali kɛra ka sanga ni kunungo décembre kalo tile 16 ye dɛmɛ mun ni a bɔra OPAM olu ka bolo kan o yɛrɛ k'a fɔ ko guwa minnu filɛ nin ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra ko ɲuman k'a lajɛ ni minnu ka sɛgɛn ka bon kosɛbɛ gɛlɛya bɛ minnu kan n'u bɛ wele ko ménage vulnérable ka se ka ta k'a di u ma a kɛra commune caman Burɛmukaw bara olu bɛna ni dɛmɛ in ka o sɔrɔ fo ka taa se maa caman ma u ka yɔrɔ min bɛ ni o ye Tabɔ ye ani fo ka taa se o n'a a kɛrɛfɛlaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna dɛmɛ sɔrɔ minnu ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ kɛ kosɛbɛ a ka di maa mun ni a ka kan jalaja in ni o ye dɛmɛ in ye a bɔra jɛkulu yɔrɔ n'u b'a wele ko ONG Tawusa ani fo ka taa se o dɛmɛbagaw ma yaasa ka se ka dɛmɛ don maa minnu ni a ka kan. Yanfolilakaw bara kɛnɛ dɔ bilala sen kan yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnw kɛ sanubɔ ka a sariya minnu b'an ka jamana kɔnɔ ka o ɲɛfɔ sanubɔlaw ye kɔdi miniye mun ni maaw kan ka baara kɛ ni a ye ka sanga ni décembre kalo tile 15 in ye kɛnɛ in a sigira u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Gelekankoro ani fo ka taa se ni o bɛ Jɔlan Futa o commune fɛ ni o ni Yanfolila ye kilo 45 ye ka maa 50 hakɛ ka o fara ɲɔgɔn kan yaasa kumaɲɔgɔnw ka kɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ sanubɔ sariyaw ye jumɛn ye an man ka mun kɛ sanubɔ a kɔdiw bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se minnu tɛ daga maaw ka se ka baara kɛ n'o ye bawo a yɛrɛ la k'a fɔ Yanfolila n'a mara kɔnɔ sanubɔ a yakubalen don kosɛbɛ k'a ka kan ka se ka dugudenw bɛɛ lajɛlen la kunnafoli k'u lakalan sariya kisɛw la u kan ka mun bato sanubɔ o kɔnɔna la. Yan'an ka taga kibaruyaw kɔnɔna ni o ye diɲɛ fantaw ye kiba an bɛ taa fan fɛ ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ fɔlɔ. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔmɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman
missionnaire nunu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative nunu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ. Trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka nunu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔla kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la Keba. Burkina Faso kaw bara Faransikaw ka arajo mun bɛ yen nɔ ni o ye RFI ye ni farafina jamana AES caman RFI jamanaw bɛɛ lajɛlen ye u ka baaraw ɲɔngiri an ka jamana kɔnɔ baw k'u ka kunnafoli o bɛ ka na juguya ani nkalon ta k'a da anw kan. RFI ka fréquence min tun bɛ Burkina Faso kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko a fréquence minɛna k'a di arajo ma arajo mun ni o bɛ AES jamana olu ka kibaruyaw lafɔ ni ka AES jamana k'o kofɔ AES ka arajo fréquence a taara k'a di u ma ni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka arajo lamɛn o la. Bɛnɛnkaw bara k'a fɔ jaso wale mun ni a laɲinina ni a ma sira sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko maa 30 hakɛ minnu ni jalaki birinw kan k'a fɔ k'u nɔ tun bɛ nin wale in na olu minɛna ka u lasɔgɔ an bɛ don min na ko bi ka sanga ni kununko tarata ye a yirala k'a fɔ ko o maa 30 o bɛ t'u jɔ kiiritigilamaw olu ka bolo kan ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni kuma in na u bɛ lasagolen don fɔlɔ yanni ko tɔ ka kiiri kɛ k'a kɛ ka se a dan na. Jalaki min bin'u kan o yɛrɛ k'a fɔ ko u ye janfa walew ani fo ka taa se fagali walew ani ka dankari kɛ jamana ka basigi la o jalaki bin'u ni maa kan a maa 30 ni bɛɛ lajɛlen u lasagolen don fɔlɔ détention provisoire yanni kiiri o ka kɛ. Uganda jamana ye jɔyɔrɔba sɔrɔ kafe o sɛnɛli o hokumu kɔnɔna la farafina gun kan jamana mun bɛ kafe ka a labɔ kosɛbɛ mun ka jɔyɔrɔ Ethiopie jamana de ye. Ethiopie kun bɛ kafe bɔrɔ 7 ani kɔ